ame septembre kalo kile mugana bi samba flamuwa ani durubi sibiri awno be kala jeni wakati na maliko na maliko ka obe fulunu ka doka wakati uchuko yaka ayo bisimila bi maliko na foni ka bamana nga kuna foni okeneka Funi damnela ka sangani anga jamana nyama okelen ko fe kata plainte kon déposé cour international de justice kon nyama mi notre plainte yere kon déposé Algérie jamana yere di kama kasabu kon ke Algérie jamana kon dan sa wolum taka anga jamana kon segre marsikalo kle bisaba ani kelen temeni mi kala krengrela marsikalo kle bisaba ani kelen shuka aduguje avril kalo kle folola mi kon kala Algérie jamana kon farapu ke anga jamana droni do yere kon ka mi yere kon kera kasoro droni mi anga jamana territoire de kon la Amadou Algérie jamana o konnala o kara dansa ko wali mina anga jamana nyama kontra plainte déposé cour international de justice yoro o kama kunu ngo septembre kalo kleta ani kono ton femi cour international de justice aleka département informatique o lu kono mboraka communiqué de presse yere kono ke ka sangani anga jamana ka plainte déposé le oye oni anga jamana ka la nyini kene oye ni mi yere la communiqué de presse mi konnala anga jamana ye wali amunu nyefo o sebelendo akonna ani la yini munu mi anga jamana yoro mi ka aka cien siga makaka jodi ama waka jala kitiki o nyangi chogoya mina kuma koni nyefora ni chogo na communiqué de presse konna la mais cour international de justice koni ajira ka fo ko fem yu ko communiqué de presse o koni me ke cour yere ka greffer de koni fe mina avec une information informatique ou de koni ko me akonta ira ka fo ko document officiel do anga jamana fintikla ka kwa kibaria olu konnala anga jamana état major général des armées koni boraka kuna funia duma koni chari ka sangani anga fintikla ka ka la hale mina aya ira ka fo septembre kolo kleta ani shekin temani samba flamuga ani duru bamagachi wala tikla ma koni daga yoro mi koni be konjoli maunde marabolo konnala ni abe mopti région konnala ko sangani anga fintikla ka wuli ka jonu ka renseignement nyuma koni ni o koni sera bamagachi wala tikla ma koni bazi yoro do mi yere la wi frappe koni ke o ka akraso be ka magachi wala tigla moko tambonya ko bone unina anu ubolumino mi fene kra sababu yetukuni uko ni sera ka kalage mina chama soro uko oni appareil ni logiciel cham oni appareil ni logistique chama wera ko ni soro la unofe o duguje septembre ko kleta ani kono toni obena kunu ngo juma masamba flamuga ani duru kasangani anga fintikla ka wuli ka joye kurai uko ni sera ka frapu ko ni ke kilometri bi saba ani duru bonya ko nyoni kado murja o dugu o konna la ni obe nara o region o konona la o sera ka kesababu bamagachi wala tigla mado yere koni dugu yoro do la o koni sera ka dankarke o la mi yere la o dugu yoro no koni ku mara ma fon yere de koni dugu yinino ani kado ka fo o ka mara ma fengla yoro do yere koni ndu o kara sababu we frapo feneke o yoro koni ka mi yere la o bulumino chama koni shila tununa mi yere la état major ya yira communiqué konnala koni frappe nyere koni kera sababu ka sika bamagachi wala tigla mako o fanga ba ani ka se ku kele ka bo anga jamana konnala kere ni ala fana ka seka o bali o ka seka o ka mouvement yere koni ke anga jamana marabolo folo konnala ni o yikaye o kama amafo ala ka nga fintigla ka o fanga si ala ka jamana basiki 22 septembre ale bigi sensaka gere kana mi anga jamana ka yere ma horonya tali sanyelema oye o kama femi ka do ka fo fare ko nyana jepina ko ka anga jamana ministre mission chefina ko ani fare ko nyana je ko nya oluma ni oye Abdul Kasim Ibrahim Fombaye ale ko ni mboraka nya fole ke mina ya yira ka fo samba flam wanna ni samba flam wan tur konnala anga jamana fare ko nyana je kelo ko ni ujeni rofin kosobe mi yere ko na wudana ni mi dai chama ni anga jamana konnala abita mi dai keme mi dai biduru ani kono ton bonyanko min yere koni nani atagalaje médaille bioro ani sabade bala munye médaille d'or olu ye o kofe médaille biduru ani kele olu ye médaille d'argent ye ani bronze binani ani duru médaille nunu koni nana kaira ka fo anga jamana yere koni fare ko nyana je bina ku ka wulle ndo ka jo kosobe wa abeka junior of competition national international mondial yere olu chamana mi yere fana fare ko nyana je taraka ala wasa kosobe anga jamana nyema olufe min kama anga jamana nyema journal dermi Assimi Goita ayre kon kelen ko fe ka stade baw yere olu renoveni o ko olu la grand croix femi lycée sportif Ben Oumar Sy o koni obina bayele makake lycée d'excellence ye mi fana bena la grand kanya kosobe kadaka femi lycée ko fole ba yere kon anga jamana sportif baw be la kala akon la wa mi yere fana anga jamana fintigi baw fana chama ye o ko lycée o ke ala
sa ka se ka jatike wale ani bamagaci wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ka basigi o sigi kana an ka jamana état major général des armées général Umar Jara ale kɔni bɔra ka kuma ni spécial 22 septembre o okumu kɔnɔna mina ayi ayira ka fɔ ala ɲini ba bɛ an ka jamana ɲɛma olu kɔnɔna ka recrutement ba kɔni kɛ min ye mɔgɔ taw olu ye min na u kɔni bɛna sɔrɔsi mɔgɔ kura maa ba 24 bɔɲanko yɛrɛ kɔni ta o fɛnɛ tɛna kɛ a bannen agent de sécurité maa ba 9 fana u bɛna olu ta an ka jamana kɔnɔna fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka u lacari cogoya min na walasa ka se ka an ka jamana kɔnɔna la ka basigi sigi kana ani ka jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la an b'a fɔ ala k'an ka jamana ɲɛmaw fanga sigi an ka fintigilakaw la ka na ka jamana basigi kasangani an ka jamana ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ka kunnafoniya kɔni cari ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ fonction publique domaine kɔnɔna la fonctionnaire caman bɛ minnu bɛ ka baara kɛ ka sɔrɔ o enrôlé o tɛ kasangani kunnafoniya carili ye maa caman kɔni bɔra fonction publique kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ olu enrôlé don wa fana u ka récépissé bɛ o bolo k'u tɛ se k'a faamu k'a fɔ ko olu tɔgɔ kɔni bɛ agent non enrôlé yɛrɛ o kɔnɔna o kɛra sababu ye min yɛrɛ la u ka syndicat kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ a la walima u kɔni bɛ grève ba kɔni kɛ min ye baara bila o ye o kɛra sababu ye syndicat ɲɛmaw ani an ka jamana ɲɛmaw kɔni ye sigi ka kuma o yɛrɛ kɔni kɛ min kɛra alamisa don septembre kalo tile 18 san 2025 Bamako faba o kɔnɔna la sigi ka kuma min kɔnɔna la u ye fɔ ka bɛn kɔni kɛ o kɔni ye senfɛ a yirala k'a fɔ agent maa ba 6 bɔɲanko olu kɔni ka sara olu bɛna sara nka a tɔ maa ba 36 kɔni olu ka sara kɔni tigɛlen mina to kalo 3 o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan ka sanga ni o kɔni kɛli ye fɛn min syndicat maaw kɔni nimisi wasalen bɔra kuma lasigi yɔrɔ o kɔnɔna u ye a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ jamana ɲɛmaw ka nin wuli ka jɔ in kɔni fɔ wa u b'a jigiya k'a fɔ tɔw fana kɔni bɛna bila u ka hakɛw kɔnɔna la donna nataw la an bɛ taa an songo ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni ɲanima dogo baga minnu kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don an songo ma ni o ye maa minnu bolila ka taa o ɲɛma dogo an songo dugu kɔnɔna la o maa 35 bɔɲanko olu de kɔni f'i ye formation olu sɔrɔ formation yɛrɛ fana kɔfɛ baarakɛminɛnw taara ka di u ma walasa u sigilen kana to tentɔ ka to dɛmɛ ma kɔnɔ o la o kɔni bɛ tali kɛ tailleur 15 minnu yɛrɛ kɔni formation kɛ coupe ani couture la ni o ye kalali ani tigɛli o kɔnɔna ye wa ni machine tilala ka ta ka di u ma ani u kɔfɛ minnu ye baara yɔrɔ fana formation kɛ o matériel fana dafalen tilala ka ta ka di u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na nin kɛra ka sanga ni alamisa 2 septembre kalo tile 18 an songo ka olu fɛ yen nɔ min kɛra ONG Amasa olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la min yɛrɛ ni a financera JIS yɛrɛ fɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ jufoya ni ale bɛ konte la o marabolo kɔnɔna la o commune na ni o bɛ usubi janya cercle la Kayi marabolo o kɔnɔna la fɛn min ka dɔn k'a fɔ musolaka dɔ ka sanga ni alamisa don ye tuma min na a tun bɛ ka taa ji bɔ kɔlɔn o yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko sa kɔni ye a kɛ min kɛra sababu ye u ye a ta k'o kunda n'a ye CESCOM yɛrɛ kɔni ka joona gundara marabolo o kɔnɔna la tuma min na a sera a ye ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛ mɔgɔw ye dɔgɔtɔrɔso la a ma tɛmɛ sanga jama kan tuguni ale kɔni tanyana min na kunnafoniya cari la sa ye a kin a ma bɔ o la ala ma wagati jan sɔrɔ ale kɔni tanyani sababuya bolo la min na weleweleda kɔni bɛ kɛ maaw k'u janto u yɛrɛ la samiya da in na kɛrɛnkɛrɛnnen la tudagolo o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ an bɛ taa kɔkan kibaru la ni wagati in na kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ fɔɲɔgɔnya la Ameriki jamana ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ani Chine jamana ɲɛma Xi Jinping olu ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ni wagati laban in na u kɔni ye bɛnkan sira olu ta u ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔnɔna ni jamana ɲɛma fila kɔni ye nɛgɛjuru siraw kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka bɛnkanw yɛrɛ o sɔrɔ min yɛrɛ la u kumara fɛn caman kan ni o dɔ bɛ tali kɛ u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ jako koɲɛw la fo ka taa se Ukraine o kow ma ani ka taa se bɔlɔlɔ sira TikTok o koɲɛw ma hakilila jigila wagati laban ninnu kɔni na tasuma tun wulilen don Russie wagati laban ninnu na furukufuruku kɔni tun fanga bonyalen don kosɛbɛ Ameriki jamana ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la jago ko ta sira fɛ min yɛrɛ la Ameriki jamana kɔni tun ye fɛn min ka dɔn k'a fɔ Chine jamana ka minɛn minnu kɔni bɛ don a fɛ yen nɔ a tun ye u didoani ye wari kɔni o yɛlɛ kosɛbɛ
ameta Fransi jamana kɔnɔna la hali n'a sɔrɔ ni wagati na a ka kalan kosɛbɛ Fransi jamana kɔnɔna la min na Fransi jamanadenw kɔni bɛ ka bɔ ka damakasili kɔni kɛ ko fɛn min ye président Emmanuel Macron a ka taa ka bɔ u kunna u ti a ka fanga fɛ tuguni min na fɛn min ye manifestation caman kɛla ni groupe caman kirila ni laɲiniba caman bɛ u la nka wagati kelen de la Emmanuel Macron a furumuso Brigitte Macron ale fana bɔra ka ɲɛfɔli kɔni kɛ ka sanga ni ale yɛrɛ fɛnɛ ka lahalaya ye bɛɛ sɛbɛ min ye sababu yala a ye a yira ka fɔ ko maaw kɔni a kunnafoniya cari ka taa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'ale kɔni tɛ muso ye ko cɛ de ye ale ye min na a bɔra ka na ni preuve scientifique yɛrɛ kɔni min ye preuve yɛrɛ minnu sɛgɛsɛgɛlen don kosɛbɛ ka fɔ ko ale kɔni ma wolo cɛya la ale bangera musoya de la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ aw ka bisibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an mɛn don wɛrɛ Ala k'an si jɛ ko ma kɔnɔ.